sare. Yef ma bala du terrain blulu basani na fa yanro de ko. Ima ni somye sera. Ni bi yanro be de ke yef ma bala jardin. O hakina kan ko sebe. Yayi tugu. Jeli sare. Nako iga ni frege flaga amadu de ndima. Wallahi flaga amadu. Jeli sare ni frege fana dati bana de. Ere kuni ba do flaga amadu te fenyena mandi mogoma. Fenyena ma rebe flaga amadu bulowa. Ne ya fiye ka flaga amadu ga fini mine to dabla billahi ni ma fara ka boni finna so dunna alli ma be feki de mati de. Ifle na fo au samunu metagama ka bo malla ka bo u ka dugi na kana fo malla. Mena fendo fi kramo wenzen. Ame wati mi ko sisa. Wakati ka gelen ku. Wati fani jale no de. Nga jeli sare. Na fana ka me wakati yele ma no fe. Ya ma bala fanga ni gelen. Aman. Kramo wenzen. Ni e demuso wulito la bedia. Na le wulito la ko sare. Ayre wulila jona biu. Me mangene da. Wonma ati barala. Bara. Bara re ben nawa. I dunga nan jadem sen. Demuso falen sanfa dufa ka bali. Dunglen ka aka école tamino bebla ka te kala fe. Ite kala fe nga barake na fora misiri be na wele sisa. Mo dili mi te kala fe ngibe min fe ngo ga ti do salon barala wa kale to fe. Mo dili ngibe mune fe ngo ka ti do restaurant barana wa sare kale to. Aneme. Kramo wenze. Iga duchira. Sare nyere nyina mawa. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Kramo wenze. Ni kun kanga do aljine la. Ide muso yibla jahannama da. Ay ma dala ma duma ta folo de. O dabla de. Mun kera. Kam indabla. Femi mba bulu iba do. Mun ba bulu. Aka femi bo. Nintu ga telephone. iPhone. Kramo wenze fantande mi iPhone bo mi. iPhone mi daga tani telephone beta yi wodo. Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. No sare ne sude be ga yala. Kramo wenze e su tolila. No ne sude be ga yala. Dile iPhone ne be bolo. Ne iPhone combien? 14. Oh wow. 14. Non, sare. Fabe Congo la, fabe nyinga delili ke misiri dawla iPhone 14 be bolo. Non, dili sare, dili kelente. Billahi bumako e be musulmano musulmani iPhone da kelen bo bu bolo fantande wondu. Sigatu kuma laki. Billahi musulmano musulmani be iPhone 13, 14, 15 ne da afia be fantande. Kramo wenze. Wallahi fama do mu yere don wi. Fantande woni tu yere don wallahi. Mu yere be ni tabali bon. Na fora ateku. Atenye tuwa foi te bulu nga ega telephone wa bina ne esioro ere ebe si de be sanfe wa bina ni wa ebe ta iPhone sa ete si de be sanfe wa million kele ni wa keme million kele ni wa keme fana sole so kolon fa de salaire ba furna folo to bo billahi to bo million kele ni wa keme sare akako wa keme ta ka million kele ne boro min kala imana commerce ke be na la chate do soro lawa kramgo wenzene na basite de ni me bosufe wallahi abi bosufe bo dilite boné nyana ate boné na te bonyene ba soro abe paake kliganfe la ilaha paake ani ngabe do da kolo kramgo wenzene ma fenkele ni fam billahi ima e jogorome demsenu kadi musumanu chama ya kadu yeke ba do mu ma ke iPhone ko nata jogorome demsenu de be iPhone di musumanu mo wa ore la document to ngani no fi anko yati woni ya se ngatala ma patra dian wa yati de iPhone dama dili tenwa dili bin nigi ni no fi muna wo fa ba fa ko mais non ibin nigi ni no fi muna na fi ma be fo ba non parce que ne de tien ni yike la gare wori la kana ndogo yede non sare suno abi bo iPhone ko la sisa ka bla ko were ko la akela ka na fi le biso ka ko ete mo la ko fi fa na ay dili ne famsa billahi ne de etien ma dili billahi préparer ga mino franjonga mi blaga ta village la ay dili ni ma fawere nyebi sene nye billahi ni ma chejine village la ite furu mo go blé mi chejine village la solution e muyene ame iPhone ne fere ka wardo malola ada billahi dagina patrade ni ko do ni diga dare fari bilawa ne ko kuma be giringiri ka soro chuko fo ti fabulo afoni 14 be bolay fa ba ka shiki ko ngola
ke dawden ni te barika yɛrɛ sɔrɔ ka wa ibu ye u bɛ snap kɛ ni dawden sɔn ye ka taa sɔrɔ u bɛɛ i b'a dɔn mun fana ye ne dabali ban wallahi ne bɛ dili ne b'a ka stati suit a ka stati la a bɛ don chambre ɲɛnɛmanba ninnu de kɔnɔ so ɲɛnɛmanbaw ka snap kɛ k'a bila tiktok sanfɛ ka taga sɔrɔ u ka so ye tɔliso ye ka taga sɔrɔ u ka so ye bɔgɔso ye e bɛ taa snap kɛ mɔgɔw fɛ yen ka taa sɔrɔ e yɛrɛ fa bɛ si tɔliso kɔnɔ i bɛ taa snap kɛ étage kɔnɔ o ye complexe de i y'o ye musomanin fɛn fɛn na complexe don mais kana tin disi la hakɛ to m'a dabɔ n'a f'i ka jago jugu tɛ yan Johnny non dili n dɔgɔya n galaka kari ayi a ka dɔgɔya n ka galaka kari i fa don ka su ko ka dugu jɛ bon n'i ye tiɲɛni kɛ a b'a fɔ mɔgɔ tɛ ka faya la koyi komi ne t'u ka nin vie kɔnɔ e sare de bɛ u bɛ don mɔgɔ ka du kɔnɔ ta k'u da don mɔgɔ ka du kɔnɔ kuma na ka sɔrɔ u yɛrɛ ta ɲalen tɛ mais e yɛrɛ denmusonin dun e denmusonin dun tɛrɛsi de t'o bolo wa tɛrɛsi de b'ale denmuso ne denmuso ne jatigikɛ de y'o di ayi sare ayi n'a ye n ja sisan ayi fo bɛ yɛlɛ o kuma la hali i tɛ fɛn o filɛ n jatigimuso ka fɔgali bɛ ale de y'o di yan walahi nin ye sɛ jama siyɔrɔ nɔgɔlen sɛ jama siyɔrɔ nɔgɔlen nin y'o ye sare tɛ se ka dɔ fɔ ne den ma ka sɔrɔ i yɛrɛ ta ma ɲinɛ o tuma an b'a kɛ ɲɔgɔn ka ayi an b'a kɛ ɲɔgɔn ta ye cogo di e ka Fatimu jɛmani bilahi kuma bɛɛ ne b'a ye yan kamalenba dɔ b'a jigin 0 heures dɔ b'a ta 1 heure dɔ b'a ta 2 heures dɔ b'a ta 3 heures a bɛɛ ni bɔdon mɔgɔ ka langalen tɛ dɛ ni m'e ta misiri la n yɛrɛ ɲɛ de b'a ye karamɔgɔ Vincent comme kunnadali don an ka ɲɔgɔn kunnada de yan an ka ɲɔgɔn kunnada an ka ɲɔgɔn kunnada 24 heures sur 24 karamɔgɔ Vincent kana bila yɛlɛ la koyi kuma i kɛla macaroni feerela ya 24 heures sur 24 ala ka ni ci dili ayisa ne ma tila koyi e denmuso ale b'a ta 24 heures sur 24 de musomaninw yan kɛrɛ kɔnɔ musomanin bɛɛ ka fisa n'a ye ne b'o kalama o a bɛ bɔ 10 heures dɔ bɛ n'a bila 11 heures a bɛ bɔ midi dɔ bɛ n'a bila 13 heures a bɛ bɔ 13 heures dɔ bɛ n'a ta 14 heures 15 heures a bɛ na 16 heures dɔ bɛ n'a ta a bɛ su bɛɛ ban o de la hali pharmacie na o tɛ kɛ. o fana ka fisa ni porte à pouce ye koyi n ye denmuso taara Dubaï. sare ne kun bɛ sutura kuma kan nka n y'o fɔ bi dɛ dili dɛ n'i tɛna ne ka kuma kelen f'i ye bilahi n'i bɛ ko kɛ siran ala ɲɛ dili e b'a dɔn ne karamɔgɔ Wɛnsɛn fantanya bɛ ne na e bɛ tila ka iPhone 14 minɛ kamalenbaw bolo ka sɔrɔ i ye fantanden i tɛ se ka fɔ k'a wari d'i ma wa o de la Bamakɔ yan bilahi iPhone 14 i ba ye muso bolo iPhone yɛrɛ i ba ye muso bolo sutura t'a la u b'a minɛ u tɛgɛ la ka yala fantandenw don han u bɛɛ ye fantanden ne y'a f'i ye bilahi n'a y'i ja Bamakɔ bɛɛ yala ne y'a fɔ k'u bɛɛ ye fantanden karamɔgɔ Wɛnsɛn nka dili bɔ yan e ka nin telefɔni ne bɛ nin fili ji la ayi kana kɛ ten ni ma nin fili ji la telefɔni wari ka ca a wari ka ca ma dɛ ni sare bɛ ne dɔn ne fa ye ne ka telefɔni fili na ne m'i denmuso kun bɛ sira ka telefɔni minɛ k'a kuma n bɛ bandunu bila la sira la Johnny ayi dili ni banna koyi ayi bilahi sare kana ne deli nin na walayi kana ne deli nin na ne bɛ na min kɛ dili la ala de b'a dɔn kuma min b'a da a b'a ni ne de cɛ a t'a ni ne denmuso cɛ e denmuso ye mun kɛ a bɛ k'o de o da de don ko in na a b'o dabila sare an fana ka taa an ka t'i denmuso fana ta minɛ an ka t'i denmuso ka telefɔni minɛ mais sare nin tɛ ɲɛ sa n'a fɔra an bɛ tile bɛ ban fantandenya la yan an denw iPhone de b'u bolo karamɔgɔ Wɛnsɛn i ye kuma min fɔ ne ma ban i ka kuma ma koyi ni ne yɛrɛ taara so sisan ne denmuso y'a ta bɔ yɔrɔ min a b'a bɔ yɔrɔ fɔ ayi sare e mana ne ka so sisan wa an ma ne denmuso bisi k'o ta minɛ wa an ka taa so an ka t'e fɛnɛ denmuso bisi k'a ta minɛ ayiwa basi tɛ an ka taa bilahi an ka taa minɛ an ka taa minɛ bɛɛ jeli sare n'an ma fu siri nin ko dan na bilahi n'an ma denmusow jate minɛ u bɛ kɛ wataganasiw y'an bolo e yɛrɛ k'a jate minɛ sare e yɛrɛ filɛ joli b'e poche kɔnɔ ne ya 80 walahi 80 e yɛrɛ e ta ka ca ni ne tɛ o 35 de bɛ ne kun c'est dommage mais 1 million 1,5 de filɛ nin i b'a dɔn mun bɛ ne dabali ban u ka nin ko in n'i tilala k'a den ɲɛkɔrɔ i b'a ye yɛlɛko de don quoi ayi olu tɛ kamalenbaw de don sa kamalenbaw de b'a d'u ma sa sinon ni i kɛla kamalenba ye ni furuko bɛ e kɔnɔ i bɛ na ni furunafɔlɔ de bɛ 1,5 ni 1,500 bɔ wa ayi o t'o bɔ yɛrɛ i bɛ na dɔrɔn an b'a fɔ ko fɛn ka d'i ma karamɔgɔ Wɛnsɛn wara min ko k'a kun ka ci ɲaman t'o la ɲaman fana t'o la an ka taa Fatimu ta an ka taa